Anw ka lakana sabatibaw n'u u lakodɔnnen bɛ protection civile la an wulila ka se u ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw ye ji ma na tiɲɛni kɛ fɛɛrɛ min bɛ u bolo ka ɲɛsin malidenw ma an da bɛna don o la bi don kunnafoni kɛnɛ kan min yɛrɛ fɛnɛ ye gɛlɛya min bɛ an ka jamana camancɛ marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔnɔw ka gun kan a kɔni jira an bɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaw ka ŋaniya juguya kɔni bɛ waleya in na waasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ ko in ana se ka nɔgɔya cogoya min na an ka jamana kɔfɛ kibaru la Ghana jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo a jira an bɛ k'a fɔ ale bɛ kɛrɛfɛden na ni waati in na ka sababu kɛ coronavirus bana ye ninnu de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma ni ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ye Zulkada kalo tile 15 hijira san 1441 an b'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na. An ka bi kunnafoni bɛ dayɛlɛ ni communiqué min bɔra an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko kibaru ma u ko k'a da malidenw tulo kan k'a fɔ bi juillet kalo tile 6 san 2020 ko u kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ maa 199 joli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la waasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni k'a dɔn coronavirus bana ma kɛ maa min na o la u ye a jira k'a fɔ o maa 199 na maa kelen pe de sɔrɔla min coronavirus bana yera la an bɛ don min na i komi bi hali ni a sɔrɔla maa mugan bonyango min bɛ yen nɔ ni coronavirus bana kun b'o la olu ka banaw kɛnɛyara o ye a jira k'a fɔ bi kɔni k'a daminɛ heure 24 tɛmɛnen in na maa si kɔni man tanya ka sababu kɛ coronavirus bana ye an ka jamana in kɔnɔ maa kelen min ni o sɔrɔla ni coronavirus bana yera la o kɔni kɛra motikaw ka yɔrɔ la o ni ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ o bɛ a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ maa 2331 coronavirus bana bɛ olu de la hali ni a sɔrɔla maa 71 olu kɔni tanyana ka sababu kɛ coronavirus bana ye hali ni a sɔrɔla maa 48 bonyango olu kɔni fatura maaw senfɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso tɛ maa 1547 olu yɛrɛ sera ka kɛnɛya ka bɔ coronavirus bana ma an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunyaw ma ko halisa wulikajɔw bɛ senna olu bolo maa o maa ni maa kofɔlenw ka surun ɲɔgɔn na u joliw ka se ka sɛgɛsɛgɛ waasa bana in carinni fɛɛrɛ na sɔrɔ a la cogoya min na o ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo ka fɛɛrɛ minnu fɔra ko ka olu matarafa waasa ka an yɛrɛ kisi ka maa wɛrɛw kisi coronavirus bana ma ko an k'an jija olu la kosɛbɛ bolonɔbila kɛra gafe in na Bamakɔ juillet kalo tile 6 san 2020 an kun ye a yiraw la kuma ɲɛbilaw la samiya daminɛ in kɔni na Bamakɔ ni o ye Mali faaba ye sigida dɔw kɔni bɛ yen nɔ ji ye tiɲɛni kɛ sanji kun fɔlɔ minnu nana hukumu kɔnɔna la ɲɛta TV kɔni wulila ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ cakɛboloba min ni olu ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ sabatili ma ni u dɔnnen bɛ ni protection civile ye an sera a ɲɛmaw ma waasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛɛrɛ min bolo dalen bɛ olu ka cakɛla bɛɛ lajɛlen bolo waasa ni ji kɛra ka tiɲɛni kɛ u bɛ fɛɛrɛ dɔw jamanadenw ma cogoya min na ɲɛta TV tɔgɔ la Abdu Watara ni a ka jatala Laji Mamadu Traore olu ka baara kɛlen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ san o san an ka jamana faaba kɔnɔna na ni samiya kɔni do la ji bɛ walankata a bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase maa caman ma maaw bolola fɛn bɛ tiɲɛ maa caman yɛrɛ ni bɛ to a la ka kɛ ni o waleya ninnu ye Mali cakɛbɔda min bɛ n'a bɛ wele ko protection civile ma n'olu ka baara bɛnnen bɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakana o soba min bɛ Bamakɔ olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ olu bolo n'u kɛlen don k'o bila sen kan walasa ni ji kɔni nana n'a walankatala adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi. Donc mun ye samiya ko ye protection civile la depuis a ma se fɔlɔ an kɔni tun ye papier bɔ k'a bila ka taa pompier bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Bamakɔ yan u ka baarakɛminɛnw u k'u réviser ni ji nana ji mana yɛlɛ an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye ji la u k'a lajɛ k'a bila en état pour que san nali a kana na barana ou bien baara kana na cun a ma donc o kɛra a nana kɛ yɛrɛ fana sisan tuguni sɔgɔma o sɔgɔma ni minnu bɛ yɛlɛ gari la parce que mɔgɔ bɛ yɛlɛ tile 2 o tile 2 n'u bɛ yɛlɛ gari la donc u bolo bɛ maga minɛn ninnu na k'a lajɛ halisa u labɛnnen don a kama an b'a fɔ n ko alhamdulilayi protection civile la Bamakɔ yan an kɔni an labɛnnen don hali n'a kɛra san fɔlɔw nana ka tɛmɛ parce que dɔw nana inondation dɔ kɛra Ɲamakɔrɔ Pɔntɔrdi yɔrɔ la dɔw kɛra Kalabamugu yɔrɔ la mais ala barika la ji kɔni nana a ye mɔgɔw ka minɛnw ɲɛgin a ma taa ni mɔgɔ ye mɔgɔ ma to a la
donc an bɛ barika da Ala ye o ko la an kɔni an sigilen bɛ o ko la ni mun kɔni san nana mɔgɔ t'a fɔ k'i labɛnnen don 100% parce que mɔgɔ tɛ kasara ko cogo dɔn mais an kɔni an seko ye mun ye an b'o k'a ko la. Jamanadenw kan ka protection civile maaw ka ladilikanw kɔni lamɛn o de bɛ se ka kɛ sababu ye n'u bɛ se ka kisi barisa ni ladilikanw kɔni lamɛn o bɛ se ka baara yɛrɛ nɔgɔya protection civile maaw bolo. Ladilikan min bɛ ka lase jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakokaw k'u ka to k'u hakili to fɛnw na minnu bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma telew b'o la radio b'o la tuma bɛɛ an ka fɛnw bɛ passer télé la ani radio la bilasiralikanw don ni mɔgɔw ka to k'u tulo kɔrɔbɔsi ou bien u ka to ka a lajɛ ladilikan minnu b'a la nin a ladilikanw a bɛ mɔgɔ bilasira kosɛbɛ ni san nana kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔsa in na an y'a ye ni san nana mɔgɔw bɛ taa u b'a fɔ minnu ma échangeur mɔgɔw bɛ k'olu kɔrɔla la aw jɔlen bɛ yen san bɛna k'e bɛ ka san minɛ mais bolifɛntigi dɔ bɛ se ka na Ala ma kisi la don ji yɛrɛ fana bɛ se ka mɔgɔ ta a kɔrɔ ka taa n'a ye parce que ji bɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔ la ni fanga ye ka na o n'a ɲɔgɔnna so sira fana la e bɛ deli ka tɛmɛ a fɛ mais n'i nana sɔrɔ san kelen bɛ k'a minɛ i k'i jɔ ni ji jiginna i ka taa wa ni san bɛna ale fana i k'i kɛcogo dɔn parce que ladilikanw bɛ fɔ tuma bɛɛ sanko la kaba pɛrɛn ka baara kɛ n'o b'o la a ka ca kosɛbɛ mais n'i bɛ ladilikanw mɛn a ka ca Ala fɛ lakana bɛ sabati maliyɛnw ka promo ko ni tɔ a jɔ ten sa ɲamanko la ko ni san nana a bɛ bɔ télé la ni san nana mɔgɔw b'a k'u bɛ taa ou bien san finnen don u bɛ ɲaman ta ka taa bɔ ko sanji bɛ taa n'a ye sanji tɛ taa n'a ye dɛ ji bɛ dan yɔrɔ dɔ la ou bien a nɔgɔ bɛ taa dan yɔrɔ dɔ la donc k'an ka sabali an k'o kɛwalew dabila bɛɛ k'i ka yɔrɔ sanuya k'i ka sigida sanuya n'i ka dingɛ fana sanuya ka da o kan a ka ca Ala fɛ ji bɛ na a bɛ taa ka taa sira fɛ donc an b'u deli u ko o kɛwale sugu dabila. Protection civile maaw ye cɛsiri bila sen kan min y'u ka baarakɛminɛw ye k'olu labɛn ka ɲɛ ale ni ka to k'u sɛgɛsɛgɛ san ani waati ale ni ka jɛkulu bila sen kan jɛkulu min kɔni sigilen bɛ ni sanji balila ka na ni ji cayara olu bɛ se ka bɔ joona joona ka se ka taa adamadenw kɔni lakisi o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoniya sanumanw fana bɛ ka di san ani waati kunnafoni di siraw sanfɛ walasa min ye jiboli siraw ye an ka se ka olu kɔni labɔ min bɛ se ka ji tɛmɛli nɔgɔya o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen bɛ sen kan walasa ɲinan samiya kɔnɔna na adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi protection civile maaw ka jija ni cɛsiri kun tɛ dɔwɛrɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na jamanadenw n'u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi kasara n'a kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen ma. ji hɛrɛma an bɛ o de ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ a ko ɲɛsin anw ka jamana ma o tɛmɛnen kɔfɛ nin kɔni ye lakɔli karamɔgɔw ka yɛrɛlafasa jɛkulu min ni a lakodɔnnen bɛ syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ni o ye yɛrɛfasa jɛkulu minnu ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna u ni jamana ɲɛmaw cɛ octobre kalo tile 15 san 2016 kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o olu kɔni kun ye baarabila pelenkentɔw kɛ waati jan ka kɛɲɛ ni sama-sama kun bɛ u ni an ka jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni ye wele bila ni ka kɛ sigiba ye walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ lakɔli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ ni nin waati laban in na bɛnkan min sɔrɔla u ni jamana ɲɛmaw ka sigi la ka kɛɲɛ ni sariya kisɛ min ni a dɔnnen bɛ bɛɛ fɛ article 39 ni a taara loi min n'u b'a fɔ a ma ko 007 a sigira sen ka janvier kalo tile 16 san 2018 n'o bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ ka lahalaya ka u minɛ cogo la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ Aissata Mayiga. École karamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔw n'a bɛ fɔ olu ma ko les leaders syndicaux olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ u nɔfɛmaw ye bɛnkan sɛbɛn mun yɛrɛ tɛmɛna u ni an ka gouvernement mɔgɔw cɛ k'a sabu kɛ u ka sarako wokumu kɔnɔna ye école karamɔgɔw ka nin ɲɛmaa olu kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo barisa n'i ye u ni gouvernement bɛnna ko la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri de kɔni nana ni o ye o de kɔnɔna la u ka ɲɛmaa dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko Amadu Kulubali ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni an ka premier ministre yɛrɛ ka laɲini n'o ye Dr Boubou Cissé ko u n'ale kɔni ye ɲɔgɔn ye juin kalo tile 16 san 2020 premier ministre yɛrɛ dagayɔrɔ la primature kɔnɔna la a kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ni ministre ka kuma falenfalenw kɔnɔna de la k'u kɔni bɛnna ko la ko de wokumu na o dugusɛjɛ kɔni u kɔni ye sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a kɔni yirala k'a fɔ ko k'an ka premier ministre Dr Boubou Cissé k'a kɔni ye nin baara ninnu bila sen kan k'a sabu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka laɲini Ibrahim Boubacar Keita ko kɔni y'a ɲini an ka premier ministre fɛ fɛn min ye article 39 ye ni o kɔni kun ye gɛlɛya don école karamɔgɔw ni an ka gouvernement maaw cɛ ko a ka jija cogoya bɛɛ la a ka o baaraw kɔni sigi sen kan i n'a fɔ Amadu Kulubali y'a ɲɛfɔ cogoya min na o de kɔnɔna la ni maa kofɔlen filaw n'o ye école karamɔgɔw ni gouvernement maaw ye k'u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ juin kalo tile 17 san 2020 minisiriso min yɛrɛ sigilen n'o kalankow ɲɛnabɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguma kalan fo ka taa se sanfɛ kalanw ma n'a bɛ fɔ a ma ko ministère de l'éducation nationale et de l'enseignement
supérieur et de la recherche scientifique u kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen de la walasa ka se ka u bolonɔ bila ni bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ bɛ tali kɛ article 39 kunkan kow kan a kɔni yirala k'a fɔ ko nin sɛbɛn kofɔlen kɔni signera minisiriso in secrétaire général yɛrɛ fɛ ni ale tɔgɔ ye ko Kinan Gadega fo ka taa se commission de conciliation n'a bɛ ni ale yɛrɛ kɔni kun sigilen don bɛn sabatili la gouvernement ni école karamɔgɔw cɛ ni ale ɲɛmaaba yɛrɛ tɔgɔ ko Isaka Traoré fo ka taa se école karamɔgɔw yɛrɛ ka ɲɛmaa ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u tɛgɛ bila sɛbɛn in na walasa gɛlɛya min bɛ Mali kalanko la kabini san 2018 o bɛ se ka ban cogoya min na o de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin sɛbɛn kofɔlen na n'a bɛ fɔ a ma ko PV de conciliation ko fɛn min ye gouvernement ye k'ale kɔni ye a kan bɔ k'a fɔ ko dɔ bɛna fara école karamɔgɔw ka sara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ secondaire la fondamental fo ka taa se préscolaire ma olu b'a fɔ minnu ma ko spécial ni bɛnkan sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko PV de conciliation a yirala k'a fɔ ko an ka gouvernement maaw ko nin sɛbɛn kofɔlen kɔni na k'u kɔni y'u kan bɔ ko fɛn min ye école karamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ n'a bɛ fɔ ma ko enseignement secondaire fondamental éducation préscolaire fo ka taa se spécial ma k'u kɔni bɛna dɔ fara olu ka sara kan o de wokumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye indice plafond ye de la catégorie A ko catégorie A maaw k'u kɔni bɛna mun fara olu kun ko bɛ tali kɛ 255 bɔɲɔngo de la ko kɔni bɛ daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 wagatiw la ni bɛnkan sɛbɛn kɔni kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko PV de conciliation an ka gouvernement maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara école karamɔgɔw ka sara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ a bɛ fɔ minnu ma ko personnel enseignant des enseignements secondaires fondamental préscolaire fo ka taa se spécial ma a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min ye catégorie A maaw ye k'olu ta kɔni lajɛra ko fɛn min kɔni kun farala o kan k'o kɔni kun ye 255 bɔɲɔngo de ye k'o kɔni kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 wagati wa u tilala k'a yira tuguni ko ni catégorie A kofɔlen ko mun bɛna fara u kun janvier kalo tile fɔlɔ san 2021 k'o kɔni ye 265 o n'a kunkanfɛn de ye wa a kɔni yirala k'a fɔ ko école karamɔgɔw ni an ka gouvernement maaw k'u kɔni bɛn'a kan ko nin baara ninnu kɔni bɛ daminɛ utukalo wagati san 2020 ko wa ko fɛn min ye u ka sara kɔrɔlenw ye ko olu kɔni fana bɛ fara a kan ni ka a di olu ma u y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛyaw kɔni donna olu ka wari saraliw kɔni na ko o baaraw kɔni bɛ daminɛ septembre kalo wagati san 2020 kɔnɔna la wa fɛn min ye école karamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko Sambu Jaje Fofana ale kɔni y'a ɲini école karamɔgɔw n'u ɲɛfɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka to hakilisigi kɔnɔna la ko walasa fɛn min ye nin sɛbɛn kofɔlen ye n'u ni gouvernement maaw bɛn'a kan o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na fɛn min ye Clément Dambele ni ale yɛrɛ kɔni ye plateforme de la lutte contre la corruption et le chômage ɲɛmaaba ye ni ale ka o jɛkulu kɔni sigilen don yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ ale kɔni kun welelen don école karamɔgɔw ka nin kɛnɛ in sanfɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka école karamɔgɔw ni bonya de ka kan ko barisa ko an ka jamana in siniɲɛsigi ye olu de ye wa a y'a ɲini école karamɔgɔw fɛ halisa u cɛsirilen ka to walasa fɛn min ye u ka hakɛw ye u bɛ se ka olu sɔrɔ cogoya min na an ka jamana camancɛ marabolow la jɛkulu caman bilalen bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni o ye maa minnu ni olu bɛ bɔ jamana camancɛ fanw fɛ a jɛkuluba dɔ bɛ ni o lakodɔnnen bɛ Baginɛso walima Gina Dogon denmisɛnnilakaw hakaja jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma collectif des associations des jeunes du pays Dogon ni o kɔni ye dɔgɔnɔw ka jamana kɔni a sifinnaka bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu olu ye wele bila kunnafoni dilaw ma wasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna u ye a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ a ye fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaw ŋaniya juguya kɔni bɛ u bolo ka kɛɲɛ ni jamana in camancɛ marabolo ye bawo halisa fɛɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ dantɛmɛ wale min bɛ ka taa ka ɲɛsin an ka jamana camancɛ marabolo ma u ye a jira k'a fɔ fɛn min kɔni maliden ma 36 o bɔnɛna ani la dɔgɔkun tɛmɛnen a kɛra dugu minnu na olu bɛ tali kɛ Guari Jindo Jalakanda fo ka se Panga dugu ma ni o bɛ Bankasa cercle la koɲɛ ninnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na fɛn min kɔni dɔgɔnɔw ka jɛkulu bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ka ŋaniya juguya u ka a dabila fɛɛrɛ ka ɲini wasa min ye joli bɔnni ana se ka dabila cogoya min na Amadu Ɲanbele ale bɛ a da don kunnafoni ani ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ
Dɔgɔnɔw ka sifinlaka jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ sibiri tɛmɛnen ka jira k'a fɔ waliyajugu kɛbaw u kɔni ye u tɔgɔ to maaw da dɔgɔnɔ jamana yɛrɛ ka ni ka maaw kɔni bila ɲɛji la n bɛ se k'a fɔ jamana cɛmancɛ bolo ka hakaja Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen bari nin ye waliyajugu ye min kɛra dɔgɔnɔ jamana yɛrɛ ka dugu 4 bɔɲɔgɔnko banbaci wale kɛbaw minnu ni dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ni u bugunatigɛ ma dɔn hali y'a sɔrɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kan min kɔni tun bɛ ka fɔ o fɛ o de ye filakan yɛrɛ ye bin kɔni taara kɛ dugu 4 bɔɲɔgɔnko kan ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filenkolonci ni ka a dagakolonci o dugu dɔ kɔni ye Guwari ye Jimdo ka taa se Jalakanda ma Pangadugu ninnu dugu 4 kofɔlen kɔni ma 36 bɔɲɔgɔnko minnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna o nin na o kɔni bɛna kɛ sababu ye sɛnɛ yɛrɛ tɛna se ka kɛ dugulama yɛrɛ tɔ mun kɔni tora ka taa se a sigibaw bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni wulila ka dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ bila ni ka taa i gɛrɛ dugula dugu min ni lakana yɛrɛ bɛ yen nɔ nin bɛna kɛ gɛlɛyaba ye walima degunba ye ka ɲɛsin dɔgɔnɔ jamana yɛrɛ ka degun tɔw ma kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ nin dantigɛli kɔni kɛra dɔgɔnɔlakaw ka sifin jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma mouvement Bangenɛso ni ale yɛrɛ secrétaire général Yakuba Yalko ye ale ye dantigɛli kɛ ni ye waliyajugu yɛrɛ kɛbaa ninnu ka waliya jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni nana se dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ la ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 16 yɛrɛ waati ye tuma min na u nana dugu kofɔlen ninnu na i b'a ye k'a fɔ bolimafɛn 8 bɔɲɔgɔnko de tun bɛ u bolo an b'a fɔ mobili min yɛrɛ ma ko pick-up ni o ye sɔrɔsi mobili yɛrɛ wa u yɛrɛ donfini Mali yɛrɛ sɔrɔsiw ka donfini de tun bɛ o la o cogoya kelen na moto caman fɛnɛ tun bɛ u nɔfɛ tuma min na u nana se dugu ninnu na dugulamɔgɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara ni ka bɔ ka tɛgɛrɛ yɛrɛ fɔ ka ni maa ninnu kunbɛn bari a kɛra dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni hakili la k'a fɔ nin ye Mali yɛrɛ finitigilakaw nalen min b'a to olu yɛrɛ ka lakana bɛ se ka sabati nka e ko dunan ma fɔ a jatigi kɔ de bari waati kelen maajugu ninnu kɔni sɔrɔla ka maramafɛnw bɔ k'u ta kɔni kɛ ka kisɛ yɛrɛ ci maaw la o yɔrɔ la maa damadɔ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ka bin minnu ni su kɔni ma u kɔn lahara cogo si la an bɛ se k'a fɔ dugulama ninnu u ka nisɔndiya yɛlɛmana ka kɛ kasara ye kɔni ye u bolo yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 waati la ka taa bila fo sufɛla la muguci kɔni tora sen na nin dugu 4 kofɔlen nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na halisa Yakuba Yalko ka ɲɛfɔcogo la maajugu minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u ye nin waleya kɔni kɛ u bɔra kungokolon dɔ de kɔnɔ kungokolon min ni o bɛ Mali yɛrɛ ni Burkina dancɛ la ni u bɛ kungokolon yɛrɛ wele ko Libe dɔgɔnɔw ka denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan kulu yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la fɛn min kɔni ye dabaliba ye nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na tuma min na mugu kɔni bɛ ka ci duguladenw na k'u bɔnɛ u nin na Mali finitigilaka kelen ma se ka na i jɔ nin kɛnɛ kofɔlen kan walasa ka se ka nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kisi cogo min na u kana se ka fa nin cogoya in na o kɔni ye dabalibanko de olu yɛrɛ ka faamuya la ka ni pankulubaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen to Mali yɛrɛ finitigilakaw bolo o kama dɔgɔnɔw ka sifilanka kulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ u kɔni ka bɛnkan nana kɛ fɛn min ye o de ye premier ministre ni o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale yɛrɛ ka walan sɛmɛ bari ni ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise lajɛ a ŋaniya walima a se yɛrɛ tɛ a ye cogo si la min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka jamana camancɛ la kana cogo min na o kama olu kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita fɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ka walan sɛmɛ dɔgɔnɔw ka laɲini min filɛ nin ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita la min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ka walansɛmɛ a na bɔ a sira fɛ wa a tɛna bɔ a sira fɛ wa o ye ɲininkali min ni a tɔ min gulonnen bɛ to kibaruya minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la inshallah o telen ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ nin ye kunnafoni telima ye ni a kɔni bɛ bɔ kulukɔrɔkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana cakɛbolo min ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jago kɛɲɛw ma u ka bolofara min bɛ kulukoro u ye a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye balo dɔw fo ka taa se feerefɛn dɔ tɔni 30 bɔɲango u kɔni sera ka tɛgɛ da o kan juillet kalo in daminɛ la nka u ye a jira k'a fɔ fɛn min ye nin feerefɛn kofɔlen ani balo ninnu ye a caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni a dun walima a baara waatiw tɛmɛna a bɛ tali kɛ dumunifɛnw yɛrɛ la fo ka taa se fura tataw la sigaratiw a ka ja fɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ye fɛn kuntanw ye a jirala k'a fɔ fɛn kofɔlen min ni a minɛna an ka kulukoro cakɛbolo min ka baara ɲɛsinnen bɛ jago koɲɛw ma ko a bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 20 bɔɲango la an b'an to kulukoro ni k'an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni kan an y'a jira u la k'a fɔ ni waati in na Ghana jamana ɲɛma ale bɛ kɛrɛfɛdɛn na ni waati in na ka sababu kɛ coronavirus bana ye
Farafina kɔgɔdugu larabu jamana min be yen nɔ ni a bɛ f'a ma Algérie an bɛ se k'a fɔ an ka jamana tɛnku jamana don kunungo maa 24 an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la minnu yɛrɛ ka suguya kɔɲɛ bilara sen ka Algérie yɛrɛ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba ni o ye Alger u ka kaburudon min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma El Alia ni ye ni maa 24 yɛrɛ ta k'a lajɛ maaw don minnu kɔni ye cɛsiri yɛrɛ kɛ nansaraw yɛrɛ kana se ka don Algérie jamana yɛrɛ ka cogo si la nka ni ye Algérie yɛrɛ ta k'a lajɛ tuma min ani Faransi kɔni kɔ dara ɲɔgɔn na walasa Faransi kana se ka don a ka jamana ka se ka na mara yɛrɛ boloda walima ka Algérie yɛrɛ kɛ jɔn jamana ye o kɔni bɛ san 100 ani san 70 bɔɲɔgɔnko bɔ ni ye Faransi ta k'a lajɛ o donni kofɔlen kama n'u kɔni tun ye sebaaya sɔrɔ maa minnu kan u kɔni tun bɛ olu de kunkolo tigɛ ka taa o mara o b'a yira k'a fɔ olu ye sebaaya sɔrɔ o maa kofɔlenw kan san caman tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Algérie kɔni ye a ɲini maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u fagalen filɛ ni u kunkolo yɛrɛ tun maralen don Faransikɛw ka fɛn kɔrɔ mara yɔrɔ dɔ la ɲinini kɔni kɛra Algérie jamana yɛrɛ fɛ min b'a to ni maa 24 u kunkolo kɔrɔ yɛrɛ u bɛ se ka na cogo min na ni u suturaliw bɛ se ka na kɛ Algérie jamana kan Faransi kɔni ye layidu ta layidu yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a bɔra a sira fɛ bari ni kunkolo jalan 24 a la seginna ka na Algérie jamana yɛrɛ kan u suturali baaraw yɛrɛ kɛra yanni u yɛrɛ suw ka don maaw kɔni taara ka taa i ɲɛ da ni maa kofɔlen 24 kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma minnu kɔni ye nansaraw yɛrɛ bali min b'a to Algérie yɛrɛ ka se ka kɛ jɔn jamana ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi ye san 100 ani san 32 de kɛ ka Algérie mara an bɛ se k'a fɔ jɔnya hukumu kɔnɔna na ni nansaraw b'a fɔ a ma colonisation ka bɔ san 1830 la ka taa san 1962 la tuma min na Algérie yɛrɛ bɛna a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ o waati de kɛra Faransi yɛrɛ bolo bɔ kuma ye Algérie kan na halisa o cogoya kelen na Algérie jamana u bɛ ka laɲini wɛrɛ fɛnɛ kɛ Faransi jamana fɛ bari u y'a yira ka bɔ san 1954 la ka na san 1962 la Faransikɛw kɔni kɛra sababu ye ka maa min fa Algérie yɛrɛ jamana kan a bɛ taa se fo maa 2000 ani maa 200 bɔɲɔgɔnko ma wa wulikajɔw bɛ sen na an bɛ don min na komi bi olu yɛrɛ ka hakɛw bɛ se ka segin u ma cogo min na o cogoya kelen na n'i ye Faransi lajɛ u nana waleyajuguba dɔ kɔni kɛ Algérie jamana yɛrɛ kan min ye mugujugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko nucléaire u nana o sifilɛli min kɛ Algérie yɛrɛ kungokolon dɔ kɔnɔna na halisa o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka kasara lase Algérikaw ma o sɛbɛnfuraw olu bɛna bila tabali sanfɛ min b'a to kumaɲɔgɔn yɛrɛ bɛ se ka kɛ o kisɛw kan Algérie jamana kɔni bɛ ka ɲini Faransi fɛ u ka se ka bɔ ni ka dantigɛli kɛ ka yafa deli Algérie jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ Faransi yɛrɛ tɔgɔ la bari Faransi ye ɲangata walima degun min ta ka Algérie jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ kibaruya minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna sɛbsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Ghana masakɛ ni o ye Nana Akufo Addo eko ale tɛnatɔ a kelen na ka taa se tile 14 bɔɲɔgɔnko ma de ka sababu kɛ coronavirus yɛrɛ o kɔni yera ale yɛrɛ masuranama dɔ la hali ni y'a sɔrɔ Ghana masakɛ Nana Akufo Addo a ka dɔgɔtɔrɔ kɔni y'a yira k'a fɔ coronavirus yɛrɛ tɛ a yɛrɛ la nka walasa baaraw bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na walima a yɛrɛ bɛ se ka maa tanga ka bɔ a ma a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko ka isoler o de ye k'a yɛrɛ bila a kelen na tile 14 bɔɲɔgɔnko a kuma kɔni cayalen don Ghana yɛrɛ jamana kan an bɛ don min komi bi bari a jirala k'a fɔ a masurunyanamaa min bɛ yen nɔ k'a fɔ coronavirus yɛrɛ yer'o la o kɔni tɔgɔ dɛsɛlen don k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye a ka dukɔnɔmaa dɔ don wa walima jamana yɛrɛ foroba cakɛla dɔ don min yɛrɛ bɛ baara kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔso la ni kibaruya in kɔni dɛsɛlen don ka di o kama fanga sinamatɔ min bɛ Ghana jamana kan o kɔni ye dantigɛli bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yira k'a fɔ maa min kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ coronavirus yɛrɛ y'o sɔrɔ ni ale yɛrɛ ni Ghana yɛrɛ masakɛ ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni o ye Nana Akufo Addo ye a tɔgɔ ka fɔ min b'a to kunpan yɛrɛ bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔdenw na cogo min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Ghana jamana kan an bɛ don min komi bi maa min kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ garisɛgɛ donna coronavirus la a bɛ taa se fo maa 19 maa 300 ani maa 88 bɔɲɔgɔnko ma o cogo kelen na a jirala k'a fɔ maa min bɔnɛna a nin na coronavirus yɛrɛ sababu la o bɛ taa se maa 100 ani maa 17 bɔɲɔgɔnko la i b'a ye k'a fɔ Ghana de ye jamana ye farafinna yɛrɛ woroduguyan jamanaw kan min kɔni ka maa banabaatɔ kɔni ka ca kosɛbɛ coronavirus yɛrɛ ta fanfɛla la o cogo kelen na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Ghana minisiri danga min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ sigikun ye Ghana yɛrɛ jago bɛ se ka yiriwa cogo min na ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Carlos Kingsley Akenkora ale kɔni ye walansɛmɛ juma tɛmɛnen ka sababu kɛ waleya minnu tun bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ tun kan ka matarafa walasa i yɛrɛ bɛ se ka kisi ka bɔ coronavirus yɛrɛ ma ale kɔni ma o waleyaw matarafa cogo si la o kɔfɛ lajɛliw nana kɛ k'a ye k'a fɔ coronavirus yɛrɛ yira la o kama ale yɛrɛ walansɛmɛ yɛrɛ suganti Ghana kibaruya mana kɛ fɛn min ye don n'a nataw la coronavirus ko ta kunkanko la an bɛna sɛbsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah.
Japon kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ wele ko Kumamoto a jirala k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ tiɲɛniba la ni o bɛ tali kɛ ji kɔni donn'u kan k'o sababuya kɛ sanji ye ale ni tiɲɛni wɛrɛ minnu donn'u kun o kɔni jiba in kɛra sababu ye ka taa ni maa dɔw ka so ye mobiliw fo ka taa a se u ka pɔnba min bɛ yen nɔ ni o pɔn karila ka jigin ka ji don u ka dugumisɛn yɛrɛ caman kan k'o kɛ maa caman bɛ yen nɔ tafan ani nafan kɔni ma ye olu la o hukumu kɔnɔna la ko yɔrɔnin kelen maa 34 olu de fatura maa 14 ko olu tunna ni olu yɛrɛ yɔrɔ ma se ka dɔn kosɛbɛ yaasa ni maa kofɔlen ninnu bɛ se ka kisi ka bɔ ni kɔlɔlɔ in ma ni ka maa minnu fɛnɛ fatura k'olu suw ta ka bɔ a jirala k'a fɔ u ka polisila ka maa 40 o ni pɔmpiye fo ka taa se a bɛ fɔ minnu ma ko garde côte soldaw ni o y'u ka kɛlɛcɛw ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni surula ni yɔrɔ kofɔlen na yaasa u bɛ se ka taa maa minnu ni olu kɔni ma fatu nka n'u bɛ ji yɛrɛ kɔnɔna la ka se ka taa olu ni yɛrɛ kisi ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kunun kari juin kalo tile 5 san 2020 ni waleya yɛrɛ ko a kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sababu kɛ san min ni a yɛrɛ tɛ tigɛ fiyewu ni an ko a ma yan nɔ ko cɔcɔ ko o kɔni san in de ye nali daminɛ kabini sibiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min ni o bɛ wele ko Kumamoto o san in kɔni de kɛra sababu ye ni so caman bɛ yen nɔ minnu ni a kɔni ye olu yɛrɛ so tiɲɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka pɔn k'o kari u ka ni marabolo kofɔlen Kumamoto o gouverneur ale y'a jira k'a fɔ ko Kumamoto yɛrɛ yen nɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa 18 ko olu kɔni de su yera fɔlɔ ko o y'a sɔrɔ maa 16 ko olu kɔni tora dɔgɔtɔrɔso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a fɔ min ma ko cardio respiratoire ni o ye ka ninakililan don u nun na nka maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko o kumakan min ni u bɛ fɔ Japonkaw fɛ ko b'a yira k'a fɔ ko o tigilamɔgɔ kɔni fatura nka u kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔ de ka kumakan ma kɔnɔ yaasa u ka jira k'a fɔ ko o tigiw fatura yɛrɛ faturu minnu kɛra a jirala k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso ni maa dɔw kun dalen bɛ yen nɔ sibiri yanni ji yɛrɛ ka don yen nin nɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko o maa 14 ko olu kɔni fatura ko ji donna olu kan u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko kari kɔni sɔgɔma o y'a sɔrɔ ji ni o ye sanji nali ye ko o nɔgɔyara dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kumamoto yɛrɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna la nka ko pɔn karili kɔni kɛra sababu ye dugukɔnɔden ninnu kɔni tɛna se ka wuli ka b'u ka yɔrɔ la ka u kunda Japon fan wɛrɛ kan o kɔnɔna la maa 200 a jirala k'a fɔ ko olu de kan ka wuli joona joona ka bɔ u sigiyɔrɔ la yaasa u bɛ se ka kisi ni kɔlɔlɔ ma cogoya min na kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa caman minnu ni olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛ n'u dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni coronavirus ko kelen yɛrɛ la o bɔra maa yɔrɔ la maa min ni o tɔgɔ ko Ryota Takeda ni ale ye ministre min ka baara yɛrɛ bɛ ɲɛsin kɔlɔlɔbaw kɛlɛli ma ni o ye ministre de la gestion des catastrophes ye o kɔnɔna la u ka jamana yɛrɛ ministre ɲɛmaa fɛnɛ ko olu kɔni bɛna maaw jukɔrɔma don kosɛbɛ min bɛ tali kɛ warikow la o ni k'u ka tila ka wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni marabolo kofɔlen maaw ma ko u k'u labɛn nin n'a ɲɔgɔnna sanjiba wɛrɛw kama ko o de la k'olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka nin n'a kɔlɔlɔ ɲɔgɔn kunbɛn u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. fiɲɛbana min bɛ ni u kɛmɛ ka diɲɛ kɔni minɛ a jirala k'a fɔ n'i ye fiɲɛbana in yɛrɛ kɔni jateminɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a ye k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ nanzaraw ka jamanaw ni o ye l'Europe jamanaw kɔni ye ko hali ni olu kun kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka dan kɔni sigi bana in kɔni kan ko ka fɛn min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ dugumakolo dɔw kan walima jamana dɔw kɔnɔ i n'a ye k'a fɔ fiɲɛbana in ko a kɔni bɛ ka balaw kɔni minɛ o duguw kɔni na kɛrɛnkɛrɛnya fɛn min ye lamɛrikɛnw ka jamana kɔni ye a jirala k'a fɔ olu ka kɛnɛyasow ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka fa fɛn min ye banabaatɔw kɔni na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ fɛn min ye lamɛrikɛnw ka jamana kɔnɔ ko bana in ko a kɔni bɛ ka sanga sɔrɔ ye fo ka taa se Mexique jamana fo ka taa se Inde ani Chili jamana kɔni na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ diɲɛ bɛɛ yɛrɛ kɔnɔ kabini fɛn ye bana in ni o ye fiɲɛ bana ko a kɔni nana a ye maa minnu kɔni bɔnɛ o ni kɔni na o bɛ t'i jɔ fo maa 531 ani maa 780 ani 9 bɔɲɔgɔnko kɔni na fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnya o bɛ jɛkulu min wele ko AFP olu ka ɲɛfɔcogo kɔni na o de hukumu kɔnɔ ko fɛn ye l'Amérique jamana ko hali n'a sɔrɔ juwa kun tɛmɛlen ni olu kun bɛ k'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya o ɲɛnajɛw kɔni kɛ ni u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ni ale kɔni kɛmɛ ka fiɲɛ bana in ka se ka a minɛ misɛnya kɔni na ko o bɛ n'a ta n'i y'a jateminɛ ko Donald Trump n'a kun ko bana in yɛrɛ ko a bɛ ka ban l'Amérique jamana kɔni kɔnɔ ko nka n'i y'a jateminɛ fɛn min ye l'Amérique jamana ko o kɔni ye maa kuraw kɔni ko bana in ko a ye maa kuraw kɔni minɛ l'Amérique jamana na ni o bɛ taa jɔ maa 4,000 bɔɲɔgɔnko kɔni na wa fɛn min ye maa 234 maa kuraw ko olu kɔni fatula fɛn min ye nin juwa kun tɛmɛlen kɔni na wa jirala k'a fɔ ko bana in ko a yɛrɛ bɛ
yɛlɛmani min kɛ lamɛrikɛ jamana na tile kɔnɔ walima jɔkun kɔnɔ fɛn ye lamɛrikɛ jamana kɔnɔ ko o bɛ t'i jɔ fo maa ba 57 kɛmɛ 6 ani 80 ani 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna o de kɔfɛ jamana min fana bɛ yen ni u b'a jamana yɛrɛ wele ko Bolivie a jirala k'a fɔ olu ka minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko kɔni ma a jirala k'a fɔ ko ale kɔni donnina ka taa fɛn ye kɛnɛya so kɔnɔna ka sabuya kɛ fɛn ye fiɲɛ bana in ko o kɔni jugumaba ko o kɔni bɛ o la fɛn ye Mexique jamana kɔni kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛlen ko fɛn ye Mexique jamana kɔnɔ ko fiɲɛ bana a kɛla maaba 30 kɛmɛ 3 ani 66 olu kɔni sababu kɔni ye a jirala k'a fɔ o kunnafoniyaw fana dila sibiri tɛmɛlen kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Indi jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye Indi jamana bana in kɛmɛ ka gɛlɛya ta ka se jamana minnu kɔni ma ko ina ye k'a fɔ Indi jamana ko eko ale tɛna jɔ fɛn ye o jɔyɔrɔ sabanan kɔnɔ bana in kɛmɛ ka degun min lase ani maa hakɛ min fa mɔgɔ kɔnɔ jamana minnu kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Indi jamana yɛrɛ la ko ina ye k'a fɔ ko fɛn ye bana in ko a bɛ maa minnu kɔnɔ Indi jamana kan ko o bɛ t'i jɔ fo maa ba 700 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ o kɔfɛ fɛn ye Indi jamanaw yɔrɔ ka minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko man kan o kɔni y'a jira k'a fɔ ko bana in ko a bɛ maa minnu kɔnɔ ko o kɔni bɛ t'i jɔ fɛn ye maa ba 697 ani maa 358 kɔni de la o y'a jirala fana k'a fɔ ko maa kuraw ko o kɔni farala kan fɛn ye jɔkun tɛmɛlen ni o bɛ t'i jɔ fo maa ba 24 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ ko bana in ko a kɛla maa minnu kɔnɔ sababu ye Indi jamana na sa o bɛ t'i jɔ maa ba 19 kɛmɛ 960 ani 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Indi jamana u ka marabolo maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u jɔrɔlen don nataw la sani juillet kalo yɛrɛ kɔni ka ban ko bana in kɔni ka kɛ sababu ye ka se ka maa miliyɔn kilancɛ kɔni minɛ fɛn ye o ka jamana kɔnɔ Iran jamana a jirala k'a fɔ dimanche fɛn ye kari tɛmɛlen a jirala k'a fɔ bana in fiɲɛ bana a kɛla sababu ye ka se ka maa 163 ka olu kɔni bɔnɛ o nin kɔnɔ ko de hukumu kɔnɔ ko bana in n'o farala fɛn ye kabini bana in kɔni do la Iran jamana kɔnɔ ko a maa fata Iran kɔni kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fo maa ba 11 kɛmɛ 571 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ kɔfɛ a jirala k'a fɔ fɛn ye Madagascar n'u ye farafinna gun kɔni ye ko hali n'a sɔrɔ olu kɔni kun ye fɛn ye u bɛ min wele ko déconfinement ka maaw kɔni bɔ bɛrɛ la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka yaala ka fɛn ye i sagoya kɔnɔ ni u kun kɛmɛ k'o kɛ ko o kɛlen fɛn ye coronavirus n'o ye fiɲɛ bana a kɔni sɛbɛkɔrɔ juguya la o ka faaba la n'o ye Antananarivo kɔni ye o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Antananarivo ko o bɛna a don bɛrɛ la hali sisan yaasa ka se ka bana in kɔni kɛlɛ o yɔrɔ fana na cogoya min na wa jirala fana k'a fɔ jamana min fana bɛ lanzara jamana ni u b'a wele ko Australie o ka dugu min fana bɛ yen ni u b'a wele ko Victoria o fana y'a jira k'a fɔ o na Victoria fana bila a kɔni kelen na ka sababuya kɛ fɛn ye fiɲɛ bana ko a kɔni kɛmɛ ka seba kɔni sɔrɔ o yɔrɔ la ko o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'o fana bila a kelen na yaasa o na se ka fiɲɛ bana in kɔni kɛlɛ cogoya min na o kɔfɛ fɛn ye Suisse jamana kɔni ye a jirala k'a fɔ fɛn ye o ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni na o nana ye k'a fɔ ko fɛn ye o ka lakɔliden 360 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen ko fɛn ye bana in fo ka taa se o ka lakɔli karamɔgɔ 50 kɔni ma ko fɛn ye fiɲɛ bana ko a kɔni bɛ o la o y'a jira k'a fɔ ko sigana kɛn bɛ o la k'a fɔ ko fɛn ye bana in kɔni bɛ o la ko o kɔni na bila tile 40 jateminɛ kɔni na wa o kɔfɛ fɛn ye jamana min fana bɛ yen ni u b'a wele ko Grèce ko o fana kɔni y'a jira k'a fɔ kari tɛmɛlen ko a n'a ka dancɛw bɛɛ lajɛlen kɔni datugu yaasa fɛn ye Serbie jamanaden si kɔni kana se ka don o ka jamana kɔni kɔnɔ fo ka taa bila juillet kalo tile 15 kɔni na yaasa ka se k'o ka jamanadenw k'u lakana cogoya min na. Nin bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw ma aw mun bɛ anw sugandi ni ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye aw ni ce aw ka danaya la an ka jɛ k'Ala subahanahu wa taala deli bɛn ni basigi a k'u sabati anw ka jamana in na.